يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما موالي الهوى يما موالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أمي مسارا منفوكا أبكادا هلمي سوناني كا بيدوان إيرانا كفولي أني ولي مندو كولاسي أو كلينا بيلا جلما أبكا أوكا جبراني سو مانديلا جن واتي ناني وي تلينيتا دوكو نيتا تي في جيم كام بكا فلي أوفين واتي نا جيم كام ميني أمبا فما فاسو جوكيني دوكو ميمي نانا مايا تلينيتا جبراني سو سانفي Likajo ka oblasenka anga jamana ba ni oye Mali rep se ka bo dinga kono to kom na ni ka ijo tinti sanfɛ jemgan yɛrɛ tɔgɔ a bɛ tali kɛ o la bi likajo kɛra an fɛ kana maa yɔrɔ maa min ni ale kɔni tɛ maa dogolen jamana in kɔnɔ bi walima teleɲɛta yɛrɛ filɛ b'o bolo Adama Jabate Dr Adama Jabate maa ye min ka ɲinini fanga bonyana kosɛbɛ kalanw ta sira fɛ o togo kelen na jamanaw yɛrɛ u ka siraw bɛ se ka kala ka bila ɲɔgɔn na cogo min na o dɔɔninba bɛ a la an n'ale tuma ni tuma a bɛ to k'an bisimila an n'a bɛ baro sigi kɛ bi masala fanbaw bɛna boli min kan o de ye k'a fɔ Mali ani Alizeri gɛlɛya ye an ka jamana walima an bɛ se k'a fɔ an bɛ gɛlɛya dɔ dakun kan waati laban ninnu na o ko kɛra cogo jumɛn na mun de ye Alizeri jamana bila ka se ka an ka pankuru kofɔlen yɛrɛ gosi tantɔ n'a bɛ fɔ o ma ko drone ka taa se wulikajɔ minnu kɛra malidenw fɛ Mali yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɔ k'u ka nisɔngoya yira hali jamana minnu sigilen don jamana kɔ kan a ko kɛra cogo jumɛn na Adama Jabate yɛrɛ ka hakilinata ye mun ye nin ko in na walawalali na kɛ o la bɛɛ lajɛlen kɔfɛ parti politique tɔnw ni olu kun kan ko kɔrɔfɔ fɛnɛ cayalen don dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko ka parti politique tɔnw yɛrɛ ci walima u ka kɛ fara ɲɔgɔn kan kulubaw ye a kuma cayalen don bi in na an ka jamana kɔnɔna na transition eko atna dankari kɛ parti politique ko la wa o tɛ dankari bɛɛ y'a sabatili ko ɲuman na anw ka jamana kɔnɔ jamana min ne y'a y'o ɲini san 1991 waati ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ bi an ka baro ye min nafa bɛna bonya aw ni ne kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kan ka bɛɛ fo Bamako ya Mali kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen fɛ an ka tunkarankew malidenw sigilen bɛ diɲɛ fan o fan fɛ an ka foli bɛ se u bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ Ala ka ani sababa bɛ Ala ka an ka jamana basigi ni ka a kolo suma yani an ka taa ɲɛfɛ ka foli kɛ ka ɲɛsin Adama Jabate ma ale min sɔnna ni k'an bisimila bi a ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbagaw ma Dr Adama Jabate salamu alaikum. Walaikum salam. Somɔgɔw bɛ di? Nba. Baasi t'i la? An b'a fɔ cogo min na fɔ ka na ko jɔ b'i ye. Ko ka woroki ka banban ka tɔ ma bada ye. Ni Ala sɔnna a kɛra tile fila ye. A kɛra o ye. Ayiwa foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbagaw ma. Ɲamele i ni ce i ka nali la n b'i fo k'i ka équipe fo k'i ka téléso fo ka ɲɛmɔgɔ fo ka Mali fo ka maliyɛn bɛɛ fo ani farafin ni farafin kanubaga ni diɲɛ mɔgɔ sɛbɛ ka bɛɛ bisimila émission na ko bɛɛ ni tele fila a ka fisa ni dɔɔnin ye. Ka fisa ni dɔ ye. I ɲambele. Nba i Jabate ka i yɛrɛ foli kɔmasegin kɛ ka taa yɔrɔ tele ɲɛta ni radio ɲɛta ɲɛmɔgɔyaso bari an b'a dɔn i ka kurusu fanga ka bon kosɛbɛ nka tuma ni tuma ka an bisimila ani ka se ka barosigi kɛ jamana yɛrɛ kunkan ko kɔrɔfɔw la ka walawalali di jamana kɔnɔdenw ma o ye ko ɲumanba ye an bɛ o foli bonyamasegin kɛ ka taa yɔrɔ Adama Jabate bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko kuran kɔ masala kun fɔlɔ bɛ na boli min kan o de ye Mali ani Alizeri
Algérie an ka jamana an bɛ se ka fɔ dɔw ko kɔrɔnfɛla dɔw ko kɔgɔdugu yanfan an sigiɲɔgɔn jamana don bari dancɛ bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ kibaruyaw nana bɔ ka bin ka fɔ Algérie jamana yɛrɛ fɛ ka fɔ an ka pankulu min bɛ yen ni maa ti don a kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko drone Algérie ka kasara nana se an ma pankulu kofɔlen yɛrɛ an ye kibaruya minnu sɔrɔ a bɛ taa fɔ CFA miliyari 17 miliyari 18 bɔɲɔgɔnko la nin ko in kɛlen ka na bila sisan na kɔrɔfɔ caman bɛ ko in nɔ kan d'abord an bɛ fɛ ka ɲininkali fɔlɔ min kɛ Adama Jabate ma hakili juru caani ne mun dun ye Algérie bila ka se anw ka pankulu ma nanzaraw b'a fɔ min ma ko cause a kun ye mun ye dɛ jigitigɛ jigitigɛ désespoir i yɛrɛ ɲuman na nanzara kelen olu b'a fɔ cogo min na désespoir panique jatigɛ jigitigɛ ani jatigɛ ani kodɔnbaliya ani ko ɲɛsigibaliya anticipation manque de vision o fɛn dama dama ni ye Algérie politique mɔgɔw manqué depuis groupe médiane c'est-à-dire président fɔlɔ mun nana Algérie depuis olu bɔra la ka se bi ma Algérie politique formalité de sinon politique tɛ yen politicien tɛ yen groupe mafieux de pays composé des militaires, des services de renseignement, des narcotrafiquants, des trafics de tout genre. Marfa ferré là on y drogue ferré là on y services de renseignement, officiers délinquants nous parce que autrement tu peux pas appeler. C'est un pays de voyous en un mot. Bien que pays de voyous des deux. Maintenant, prévu dit, maintenant explication des procureurs familia, ça n'a rien à faire avec l'émotion. C'est qu'Algérie fait mieux, mais il faut qu'au familial de rien à Djamanado, mais désormais au cas familial, parce que comment tchara, on devait télé ni journaux ou comment la cale mais en téco n'y a en ré, Djamando ba fort, Maboloma diplomatie la ani ni signor maye an eteri jamana ye o maye te ka fo tin sinon ante falante balama de ke falama de ke bala donc koni kama stratégie à cause de sa vision stratégique baba Modou boye Algérie ka indépendance sababu ya kaduma mo ko ko fo ño fongo ni Algérie yerema horeya sababu mun ye baraka la katuma bɛɛ ko ka mɔgɔ duuru fɔlɔ suganti baba Modibo b'o la an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɔlɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɔlɔ n'o tun tɛ Algérie tun ta ka yɛrɛ a ma hɔrɔnya sɔrɔ kɛlɛ yɛrɛ tun tiɲɛna Algérie bolo bɔgɔbɔgɔ agent yɛrɛ tun jigi tun t'a kan bilen mais baba Modibo comme un visionnaire nana ye k'a fɔ ko comme Sékou Touré ye min fɔ 59 pour sa première fois ka intervention dans Nations Unies na ko Sékou Touré ka indépendance o tɛ foyi ni farafin tɔw ma sɔrɔ ba Modibo nana faamuya k'a fɔ ko Faransi ninnu ni tun b'a kan dɛ fo ka Algérie kɛ Faransi territoire ye avec les pieds noirs comme o bɛ Algérien minnu tun bɛ sigilen don Algérie o tun ye Algérie considéré comme Faransi territoire don Faransi dugukolo dɔn donc laɲini tun ye Algérie yɛrɛ tun ye kɛlɛ nin perdre o cadre kɔnɔma depuis an yɛrɛ man ka indépendance sɔrɔ baba Modibo nana ye k'a fɔ ko plan min bɛ Faransiw bolo ka jɔ Algérie ma n'a sabatira ale tɛna lafiya Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔ tant que Algérie Faransiw bolo kɔnɔ parce que a bɛna Algérie de kɛ tremplin ye ka se ka an déstabiliser ka yɔrɔ tiɲɛ an bolo tuma bɛɛ o de kosɔn a y'i jija Algérie ka yɛrɛma hɔrɔnya la 60 ka tubabuw gɛn o semaine filanan ka Bouteflika yɛlɛma Gao comme mairie kɔgɔji mun bɛ wele ko Mauritanie o de bɛ Faransi ni Algérie cɛ stratégiquement Faransi kɛlen to ye ko o occupé donc armement tun bɛ na de Guinée fɛ ka na Mali traverser ka taa Gao ka taa di Bouteflika ma Algérie résistance yɛrɛ cellule fɔlɔ a bɛ comme un quartier général état-major o de tun bɛ Mali la yan ka Mali sɔrɔsiw ta k'a fara Algérie kan ka Faransi kɛlɛ
pendant ce temps-là, France tombé qu'à Sénégal sur la Souta, qu'à faire aucun qu'à Algérie qu'elle est. Ouati Kele. Contrairement à la France, Ouati Ninkela, Ben Bella Nungatana, ni histoire nous tout sebelano effectivement parce qu'il va faut que John voilà Algérie école de Onga bouquin au kono butume kala Mali et Jordan ko kani panachina effectivement où il y a sebe atumbe kala qu'on a de il a négligé il a blana parce que où il reste ça au Mali aka faut que fimando kuma boko parce que obe nyina na mingo anga nyoyo mu forma ngo nyambele au ni on mbe kuma ke au me journaliste yambe kuma ke lawde angana malia diaro tige rasiko kuma la bi parce que bamano yezana oda ko ni konyokura malia la chema ate furu la bato de parce que furu kun dengo ni malari chema dengo tinya ate bode ya famia donc problème bi na malia ma ambe me ate furake parce que pour que ega problème furake ka bi dala fika a donc a foko problème bi parce que aw b'a fɔ minnu bɛɛ ye mamaliya bolo ma ko an ye teri jamana ye a bɔ kolo ɲina littéralement k'an ye teri jamana ye. nka Adama Jabate k'a ye Mali ye Algérie jamana dɛmɛ ni dɛmɛ cogo in na tan min kɛra sababu ye Algérie yɛrɛ ka denyɛrɛya n'o ye yɛrɛmahɔrɔnya ye ka se k'o sɔrɔ nka o jamana kelen ka ɲɔrɔki ka se anw ka jamana ma nin cogo in na tan wa dɔw yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la a ma daminɛ bi kabiri san 1990. Kana bla an bɛ san 2025 min na ni rébellion fɛn fɛn wulila nin wagati laban ninnu na k'a bɛɛ kɔkɔrɔma donna Algérie fɛ ko Algérie furadama ko mɔgɔw y'a dɔn bi de nka Algérie bɛ nin kɛ mun de kama de ka ɲɛsin jamana in ma. Bɛnkan dɔ de nana d'abord Rasiko n bɛ segin a kɔ kana maloya o la dɛ an b'a ɲɛfɔ jamanadenw kana maloya o la. Diɲɛ kɛlɛ n'i y'a fɔ bi mun de bɛ diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ motivé finman de bɛ complexe ra a bɛ comme mɔgɔ sɔrɔla k'e fa faga k'i ba faga. Golofinman bɛ maloya n'a ka golofinmaya ye. Golofinman bɛ maloya hali k'a fɔ a matigi ma k'a ye juguman min kɛ k'i ɲɛ bɛ ka ɲɛ k'a fɔ i ye nin kɛ a ma bɛn ma nka a bɛ na a b'a fɔ a golofinma ɲɔgɔn ye karisa i kana fɛn fɔ ninnu yɛrɛ ninnu y'an balobagaw de ye a bɛ comme jɔn mentalité de bɛ finman na. États-Unis gardé l'indépendance fait. Abraham Lincoln a eu finalement tout le monde la cordou yanvana a eu fracas armée quand parce que si d'ici nous rasi sous de tout kachaye moi fana bana ko te so confédération ma te so ka faranyon ka ko bina ku ka jamana donc a eu finalement nous farau kan ka promesse tawe na ye kele ke na ya gagner me horia irma horia dauma. Effectivement, on a qu'à faire filmer qu'à faire front à quatre mains diamant donc diamant nana filmer dans la considération sur aïe indépendance di chamama mais d'où y indépendance sur le Rome na au du c'est juste que n'a qu'à au cas du juruta non à tout o ye argument jumɛn de avant ça là ko n'olu taara ko olu bɛna balo cogo di parce que olu mɔkɛ n'u buruja de la ka balo matigi de fɛ n'olu taara san u bɛna balo cogo di donc u ka ni muɲu au moins u bɛ balo yan u ka ni muɲu au moins dayɔrɔ b'u bolo yan. a bɛ komi i taara maa labɔ kaso la. merci. k'i b'a bila a tigi ko n'ale bɔra kaso la ale ka ɲɛnamaya bɛ kɛ cogo di. merci parce que ale kan ka baara kɛ ale kan k'i jɔ a yɛrɛ ye. misaliya de don Algérie tile kelen ma deli ka k'anw teriw ye finman k'o bila a kunna i ni tubabuw ka jɛ la. donc an n'u ka jɛ e yɛrɛ bolo ŋaniya ɲuman t'u yɔrɔ ka ɲɛsin u t'an fɛ. u t'an fɛ pour que u ka k'an fɛ an b'a yir'u la ko an b'u minɛ comme wulu kuma juguman tɛ n bɛ fɛ mun bɛ kan na mɛ bɛɛ k'an faamuya. A bɛ togo yɛrɛ yɛrɛ min na parce que n'i y'a mamu mɔgɔw tɛna faamuya tuguni n'i y'a mamu k'a kɛ diplomatie u tɛna faamuya n'an y'u minɛ de comme wulu u bɛ na i hakili sɔrɔ k'an minɛ comme mɔgɔninfin an bɛɛ bɛn. an bonya bɛ bɔ an yɛrɛ de la e bɛ ka kuma min fɔ. an bonya bɛ bɔ an yɛrɛ de la an ka baga dɔn an yɛrɛ la sinon ala kama a bɛ arabu kunna i b'a dɔn ko jɛman bɛɛ la n'i y'aw ɲininka a b'a fɔ k'anw voisin ye arabuw de ye parce que an b'olu de ka jɔnya la parce que an b'u ka diinɛ la.
ibe cece ka dina la mbe sigo kan iyo ka join ambe islamay ay be cece ka dina iyo ka join arabu budon fana bi ambe ala ko fo ambe ala ko nyenyini bongo ni kalana ala bo mi le ko atisi uka ala ko interprétation na optate ke de bawo blaka fo ko atisi de suno mo cité nyenyini ni tesegin ka alama isi que Dieu tukuni yo ha ni kungolo la kiba ni ka planète cerner l'univers féminin do ni mi farati fab de la tellement kabon haklima fab de la ibadon tsika ka accident fem sira kanina ba akabo mo fiere hakli ka fanyalima mais nanya tare sisan ka fobo ni se gochi da kenema ibedo jahannama ou bien ne droiti labo wodi kuma wore sisan nyambele mais aywo fanga liberté de dans en vraiment adamadi Allah ben togola angana fo ki tabuyi wori kololo anka nan sira dina mai kana ni foni mai ni mai yoro de mai ni me ko nyambele ne ba do dina moy ne re dina moy mais nta ke to ni tate kele muna parce que me fin do fo mo ma fa o mblam na ore kono dombaliam na parce que taro me ka fin pour tika fa bien tronyo de fo mo mbe do ngo bonu ba khala ma kon tume misir la seli ya nga boya hali wulu ne mona ngor kembolo ko ela jil mawri jabata ay sambi sanu flarege ngisani kalana ka bo boni ngata sigiri almami fangila ka talibe wi ya famia mais ali dina fanga daile de debala kele mun flani dina sembala dina familiali baliali sembala dina nyemo nana dina ko do an kuma ka ke tabuye kana ke nyemo la bato e ka ala bato wala orebe fanatiki chaya chino mo mi ala ko famia se ke fanatiki parce que ala erete dana temefe dans sago ala ere ko jago ya te islamiyala maro yire ba domaine non jago ya te islamiyala karabali te islamiyala o ta do conviction de be mbila famia kanga dina kanun do ila accidenté kurana kono we an mu ba ta kan ere ka nyefo bara on de be mo do filla sona jele no passe ya famia mais nous faut ni ma photo ko dola vous quittez dîner fait au bekungo de toute façon c'est la même kafiria en bas que ko don balia de makam go ende ko sinon ala de ne bodon do bo ukle kle masele do na regine wadi shawbe o ki shawbe walia nimba kalama qur'an kono ala fem fo ka gelani dîner fait me o ngani ade jogo al sal daboro de kama kan jogo la senior tableau maybe anya tableau bla ka ke seli ni be seli dro ke islamay mo siti ni ga jogo mi ya tabia mi o bere nana kana isi sisan mo no fu instrumentaliser canon gouvernement ken ki nyeshi ni yoro de la parce que ni be bona frake e beta al dili le nyini ni be yiri fa e ba dili de fa ni be yiri la balo e ba dili de la hine bi terrorisme me kan fa anyi mo ko dunon ye mais mo be kan fa an yere mo den didu an dogonu didu an somo didu ulu sera kana todi kana hukuma ele mafuwe marfata ka nyeshu balma werela fa kelen bakelen yambele kaso fawro be kodon balia manganga mun kala wala namba nyatugo ka musala kala fo kana fo ko an arabu ye teriwe kan ye bademaye kan ye signoromaye ante falante bala ante bademaye ante se ka ke bademaye ma deli ka ke teri beno koni anga vision stratégique ko son an nana kunu deme o kera tse ka ni logiquement monifia tabia la otuan kan wal mandon parce que géopolitique do parce que jamana no ngon tede do moralité jamana no ngon tede intérêt de be o dona makama anye baramge aba onka intérêt la bi onka nyetagate Algérie ka intérêt la et je le comprends
Moi de fois dongo comme monsieur le président fait le bien ce que ayato ango ke amana nga jamana de ofana kuna o de be bara no aw bolo nyeng jour pour jour dent pour dent. On a basé Algérie arrangé. Non basigira. On a lafia. Non lafiara. Algérie qui ke kono balangolo. Algérie be ke jamana balangolo comment ayo e bi. C'est un pays voyou. C'est un pays qui n'est pas dirigé. Hein? Algérie a un problème majeur. C'est le manque de vision stratégique. C'est l'absence de lignes diplomatiques claires. Ça n'existe pas en Algérie. De nous finir Algérie. Le problème de l'Algérie, c'est la diplomatie du tâtonnement. Algérie a un problème, manque de vision stratégique. C'est la myopie diplomatique. C'est l'absence de vision diplomatique, l'absence de vision stratégique. La politique de la circonstance. Donc, ni Moussa Mandi, Nyambele ni Moussa Mandi, donc ben magre Nyambele là, al naso kunkunu ko Nyambele de Mbafa. Hal ni maro ko shini Nyambele de nake sababu ka do mebi Moussa de Dimia bena. Ote politique yi jamana te mara otugola. Anya ye ni wale yankele jamana kono dum bora Bamako ya Mali fanciama fe pour ka ne sogoya dira ka nyishi Algérie jamana ka wale ya ma ka ke Malila. C'est normal, un pays conscient. Nous voilà sur nous dira mal. Mais ma femme malien oui voilà mais patriotisme ma balana fana. Dieu merci sans doute nous malien mentalité changera par rapport à sa souveraineté. Angon me nyongura à l'intérieur mais na kera kene matin. Vraiment malien me conscience mais à toi arriver. Et j'appelle à tous mes collègues, à tous ceux qui s'appellent intellectuels. Politique kabara bala mais ni wati la fiara tuma mena bi le ko me doni folo minda anga transition kumbi o de sécurisation no sera kadam ato amboka akonna na ya donc femme ko intellectuel anga devoir folo bi ne ka famille la o ye ka famille di anga jamana dum o ka jinye table famille o ka anga su ko jamana makaranto mina ni situation su kera o ka bono srai diplomatie be kuma magani mun fo aya do ko oye olu kuma to ye mais auto olu ka vision e ka yeli to te mais abe fo to de la diplomatie ma daga ambe kuma to na ka kuma ti no ni job ko c'est ça ko le pays frère algérien ou bien le peuple frère algérien ou bien ablaïda en tant que diplomate ou bien Sadio en tant que ministre à son poste ou bien président en tant que président d'un pays. Mais on est quand kadoko dongodo on est quand citoyen on peut faire parce que fimando on peut blacasso là et puis même pas par des délinquants dans la rue par des porteurs au vu aussi de tout le monde. Nyangata soupe. Bini donna un réseau quand algérien ou bien quand malien on voulait de tous les noms des racisme non caché mais les soi-disant intellectuels où sont en Algérie ne serait de les rappeler que c'est grâce à ces pays-là aujourd'hui que Aoukera Aoukaï Yerma Koréanso. Mokele Itaï. Mouna, parce que Mumbe Kanfo, ou Beka Algérien, majorité de Haklinanfo. Pas de famille. Nyambele, tellement peuplé, tellement douté, Ibese Mina, Jamana Mika Nataï Kami, Abimine ou Hakandela, Koromwe. Mon Algérie te fait 600 ans, Jamana nous a évolué. Moi, Algérie poussé Kabla, ni Akira, il y a question posée, ma j'avais normal dima. Et femme créer un bilan ta valeur don, mais n'a été ou ka plan B démonté par rapport à l'Afrique. Amore Webiko AES. Association des États du Sahel. N'y a la salon. Algérie, ministre des Affaires étrangères des Nations Unies, non. Quand Djemogo Bla,
et reçu contre là ko Nations Unies ka mesrita ko reçu sorati mumbambara ko ko lu gen ko lu boyan mais pourtant au lieu d'aller Mali sera ka jamana stabiliser ka jamana territoire béminer on a créé Gallo et Algérie bolo OK en situation inversée est-ce que bini tore ube kamin ke Malien avec le support de l'Algérie parce que au blaukuna rébellion ma de ka ke Malien Algérie temin koro imagine toi Algérie ko quand on a accord d'Alger là quand terroriste ka sigi accord de Tamarachet anana nyimu ya awa 91 92 poste de commandement fait le nord là ko Mali ko bele wuli ko pour benga ko pour que bengana ala bana moment matanga soit si kemeni ko kantre comme ça devant tout le monde agelok ni général Poudjougou commission na Dieu merci un héros vivant quelqu'un qu'on doit vénérer de son vivant. Il n'est pas seul, hein? Il y a plein d'autres généraux que je connais, que je fréquente, comme Bamba, comme Tiro, prévenable à l'issue Tebangwa, chez lesquels je me consulte, je leur pose des questions, ils me racontent leur vécu. Ce n'est pas seulement de lire les gens qui ont vécu des scènes au nord pendant, en Algérie, pendant les différentes rébellions, et ça me donne un tableau tellement clair de la situation et de quel rôle l'Algérie joue et a toujours joué qu'il ne reste aucun doute. Bi conférence qui est à Moscou, un ministre Saba, Niger, Burkina, Mali, Anin Lavrov, il y a des sonnettes d'alarme sonnées pour le basculement géostratégique, géopolitique dans le Sahel. C'est là-bas où a été annoncé le début de la mort de l'hégémonie algérienne dans le Sahel. Nous disons quand même, Moscou, conférence de Sangala, Algérie là. Kaka Mansaya, Beka commencé à ban Sahel kono. Il de Sangala, Algérie là. Kafa be fe ka fanga sigi Sahel kono ni jamana sabaïsan. Mon se ka décide à Algérie, Algérie se ka mun bali. Ma koro de we. Algérie ka masaya be ka ban tchem fuka be jamana munka. Bi Algérie parti fladeke. Depuis ala est dans Algérie isolé diplomatiquement comme bi. Munte géopolitique. Parce que les communes de Barola comme et aya korobo à Algérie là ngobo ala ka hina fimana. Malden n'aurait pas fois. C'est bon. C'est comme Tessido. Jusqu'à quel point il y a quand même faut Jamana Dobe famille. Alsa Dobe Munkajan. Bon, c'est bon. Il reporte à ma série. Bi. Algérie fait mais il faut qu'elle est direct avec le Mali. Parce que comme on a fait qu'elle est que l'Algérie d'Afrique. Avec la banque guerre civile à l'intérieur de l'Algérie. Algérie des poudrières, 600. Il y a un métic 7 qui veut cigarette mener. L'atmosphère, l'air est contaminé. L'Algérie ferait, on est 600. Dans les coulisses, elle accepte déjà qu'elle va compenser l'engin détruit. Oui, Angladroni, Djiladjing. Le chef de commandement opérationnel de la 6e zone, soi-disant, quoi décision ta, quoi fait Nadji, quoi sur le chef de commandement Madi, on dit, comme en anglais on dit, on essaie de trouver des scapegoats, des boucs émissaires. C'est quoi Tchenou Boulot, à ma foi, Bonyangele, et Kadjama, en Beke Sarakaï, pour que Djamana Kumabo. Le Mali a demandé aux Nations Unies d'amener l'affaire là-bas. L'Algérie a demandé. Pour le Mali, c'est aller prouver à la communauté internationale que c'est un acte de provocation. Pour l'Algérie, c'est aller faire le contrôle damage control, comme les Anglais disent. C'est-à-dire faire le contrôle des dégâts. C'est-à-dire amoindrir des dégâts. Dobo, Tchieli, Lahalala, Algérie, Togoma. Parce que la situation est en fin de l'Algérie, l'Algérie que l'Algérie est en perte d'influence dans le Maghreb.
Et ça a créé une image qui fait barrage à toute influence de l'Algérie dans le Sahel, surtout au sud de l'Algérie, c'est-à-dire les pays voisins noirs. L'Algérie est le pays le plus soupçonné aujourd'hui. Mais ce n'est plus un soupçon. L'Algérie, notre ministre de la Défense l'a déclaré officiellement. Algérie Jamana kan Algérie ka nyene min tumbe Maghreb Arabu Jamana tonnon kan aye o gulo poroto ka boy ka Algérie kobla avec comme istigli maliamo chema mo nya ko fini bi la fien na ci ka ikolombla wore que l'Algérie là dans le monde maghrébin. Maintenant dans le monde entier, Algérie, tu sais qui dans la soblé que c'est un pays terroriste. Toutes les preuves sont là. Et Nyambele, Malien ka famille, que Al-Nasr, Algérie, tu as enterré Jamana, Tunte, Antouma, Yini, Kateria, Nadjo, Mona, parce que tableau de Algérie, n'a qu'à Mayanga Jamana. Algérie, Nico drogue frère, Algérie, et puis Nico drogue trafiquant. Mon gars sont enterrés. Mon frère, Tebouni yɛrɛ bi denkɛ bɛ Faransi bolo kaso la accuselen don drogue ko la a bɛ baara k'a fa de ye o mafia groupe 5 de bɛ Algérie a composelen don militaires ni service de renseignement ni djihadistes ni soi-disant rebelles ou rebellités u b'o tɔgɔ de ta u bɛ mun de kɛ u bɛ drogue feere hali bi Faransi ma gɛrɛkun de y'o ye Faransi bɛ k'a chanter n'a den bi parce que den ka drogue feere ni a bɛ baara la fa de ye a ye baara k'a ye fɛnɛ dɔw ko tiɲɛnikɛla fɛn fɛn bɛ Marseille bi bi in na k'a bɛ Algérie a bɛɛ o de kosɔn Français yɛrɛ y'a bɔ Mali la sa u b'u k'u fili ka na ale yɛrɛ bɛ k'i pan k'u la taga Marocain ayi Algérie hali il y a 3 semaines o ye Marocain d'origine saharawi dɔw formé ka taa acte terroriste essayer k'o commettre Maroc. Maroc ministre des Affaires étrangères a exposé que l'Algérie c'est le premier pays terroriste en Afrique, ouvertement, un pays qui ne soutient pas, mais qui a la politique extérieure de l'Algérie, c'est le terrorisme. Parce que l'Algérie fana bolo, on a jamana, fiman jamana mumbe kalata ale ka kodugi fana, olu ka kan kato ale ba muso ne a muso ka ganforoya de la, o mentalité de boula, mentalité mumbola, fiman ni jonya de ka kan tuma bɛɛ. Fimani développement mangan mais ayesi ko ni de nana Algérie jatike mona parce que a kɛrɛfɛ arabu jamana bon berber jamana munun be parce que arabu fɔlɔ min nana kunu sigi o métis sera ça ya famiya olu sita la menable a bɛ comme wulu bɛ wo na mɔgɔw ta o ye Tunisie Maroc kɔni côté Maroc n'a ka fantanya o bɛ Algérie sanfɛ bi Algérie o ka Europe de Maroc ye bi kuto manamana la. C'est comme Famade Marabali quoi fa sara nanfulo kacha wala ka nanfulo nta ka do sɛbɛsɔrɔ la avec ka nanfulo do sunguru tigɛ ni delenkan ni manamana ko la parce que wari b'a bolo a bɛ se ka wari sara criminel u ka tiɲɛli kɛ a b'a ka forcer santé la wala k'a ka wari nabugu k'a kɛ nafasɔrɔ sira ye a y'a ka temps bɛɛ perdu la fo a b'o jɔla mɔgɔ ma olu nana kɔrɔbaya sisan ka na fanga sɔrɔ a kan Algérie bɛ o de étape la sisan. Adama Jabate Mali ka réaction kana se fo sisan ma ko in na n'o ye Mali jamana marabaaw ye transition ɲɛmɔgɔ olu ka wuli ka jɔ ko in na kana se fo sisan ma e bolo o ye fɛla ɲuman ye wa nka an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la an bɛ segin ka na ani parti politiques ka kun ka kɔrɔfɔ ka sɔrɔ ka masala kun filanan k'olu kun cɛ n'o ye an ka taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la sɔɔni dɔrɔn an bɛ segin ka na. يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما موالي الهوى يما موالي
foli ani waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na n'o ye faso jɔ kɛnɛ a bɛ ka teli ɲɛtaga di filɛ nin waati in na bi an ni maa min bɛ ka baro kɛ o ye Dr Adama Jabate. Adama Jabate ka ɲinini fanga ka bon diɲɛ jamanaw yɛrɛ ka kala ɲɔgɔn na walima ka tagama ka bila ɲɔgɔn ma. Ale ye wulikajɔ kɛbaa ye o la bi an ni ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ ka masala boli min kan o de ye Mali yɛrɛ ni Alizeri jamana ye ka taa se parti politique tɔnw olu ka dakuruɲa fila ka se ka kɔrɔfɔ kuncɛ yanni masala ka kuncɛ ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na Dr Adama Jabate o de ye k'a fɔ ni ye ko in daminɛ ta ka n'a lajɛ fo ka na se sisan ma e yɛrɛ bolo Mali jamana marabaaw transition ɲɛmaaw olu ka réaction ko in na olu ka hakilina walima olu bɛ ka ko in kɛcogo min na o y'a kɛcogo wa ko bɛ cogo jumɛn na. E ka question diyara n ye yɛrɛ de parce que ko nin kɛli ni sisan cɛ Mali ye sira min yira o de ye ne nana Algérie tɔ paniquer ka a pédale mélanger c'est-à-dire a bɛ ka fili a ka kɛtaw la parce que n y'a f'i ɲɛna n ko action nin i b'a bila provocation de minɛn kɔnɔ provocation kun ka fɛn kɛ k'a labala i la min b'a to i bɛ bali i bɛ fili kɛmanki la mais mun ta kalama drone nin binna c'était pour protéger Yagali terroriste tɔ mun tun bɛ yen parce que o bɔra kalama k'a fɔ ko renseignement b'an bolo k'a fɔ Yagali ka ko tun tutora heure dama dama ye. Donc terroriste ɲɛmɔgɔbaw de tun bɛ lajɛla ye u nana ye malheureusement mɔgɔ sɔrɔ u fana bolo yan min y'o renseignement d'u ma k'a fɔ ko anw b'a kalama k'a fɔ ko terroriste ɲɛmɔgɔ ninnu bɛ yen parce que n'a fɔra ko terroriste ɲɛmɔgɔ a y'a faamuya terroriste ɲɛmɔgɔ nin bɛ a bɛɛ bɛ baara kɛ DG SE algérien bolo c'est-à-dire algériens ka service de renseignement baarakɛlaw de don mɔgɔ gansanw tɛ dɛ Yada Gali b'o la Ben Mokhtar b'o la a n'a terroriste ɲɛmɔgɔ nin bɛ a bɛ baara kɛ Algérie renseignement la bon Algérie renseignement général dɔ fana généraux dɔ de fana ye nin ordre di ka fɛn na jigin i y'a faamuya donc c'est un clan militaro-mafieux donc mais Algérie kɛ a ɲɛna ko nin bɛna an ka gouvernants jabɔ Asimina ka cɛ dɔw ye mun kɛ heure damadamanin kɔfɛ drone wɛrɛ nana mun ma temps sɔrɔ parce que ni drone fɔlɔ tun mana jigin Agali tun tɛ se ka temps sɔrɔ ka boli cogo si ka sauver a tɔgɔ ko nin tun y'a salen ye donc nin drone de la jiginna yanni drone dɔ wɛrɛw ka na sisan ka na positionner ka se ka mesure ta u y'a essayer k'a labɔ temps kɔnɔ mais bɛɛ la min ma bɔ temps kɔnɔ an y'o bunte u tilenna ka fagali kɛ comme merde o y'a yira Algérie la k'a ka bagabagali man jabɔ c'était la manière idéale qu'a réagi une situation. C'est pour que nous avons gouvernement de réaction a kɛra professionnel de parce que c'était un jeu psychologique. Baara kɛra prof kodɔn kɔnɔ ani lawasa kɔnɔ ani a ye Algérie tɔ jigila tigɛ k'a fɔ ko bon i y'a dabɔ anw jatigɛ waleya min ma an b'a yɛrɛ la k'a ma an nana min kama a filɛ ɲɛna nin ye. Wa an y'a ye parce que c'était quand an ka jamana marabaaw ye communiqué min fana kɛ u ye précision di pankurun yɛrɛ ka lahalaya a binna yɔrɔ mun na ani u ye coordonnées bɛɛ di u bɛ hakilina jumɛn di ma o b'a yira k'a fɔ namara t'anw fan fɛ janfa t'anw fɛ nkalon t'anw fan fɛ Adama Jabate. Ayi o tɛ ka denmisɛnnin ninnu complémenter dɛ munna ne bɛ an ka gouvernement supporter 100%. Tuma dɔ hali arrière pensée t'a la parce que ka taa u y'an ka marasi fɔlɔ min bombarder fo français ko terroriste tun don hakili bɔra dugu tɔgɔ la Bundi an ye an taara terroriste sur plan sugu dɔ yan min na fɔ Mali ma deli k'a ɲɔgɔn buteli kɛ fo k'o kan hakili b'a la ni ko nin action ninnu bɛna don annales la art militaire la
Mais ni kɛlɛ nɔgɔyara, je suis sûr que chef d'état-major général ni ministre de la défense ani comme o bɛɛ ye sɔrɔsi ani chef suprême an bɛna nin kɛ document ye ko o ladon an ka denmisɛnninw ka kalan na école la. I b'a dɔn finman ka défaut min ye finman kunkolo bannen ko finman tɛ se ka koba kɛ. Donc hali n'a ye koba kɛ a bɛ taa filɛ koba ye fo ni jɛman ko non ko nin ye koba ye a bɛ sɔrɔ k'i pan ja ne y'a sɔrɔ koyi. Voilà bilen anw de fɛn dɔ dɔrɔn n'an jɛ. Sinon ces derniers temps Mali de ye jamana unique ye diɲɛ kɔnɔ mun sera k'a ka armée to zéro la zéro dugumala tɛ dɛ kaburu kɔnɔ k'a lafɛrɛn o bɛɛ la a bɛ kɛlɛ la ka recruter a bɛ kɛlɛ la ka armée a bɛ kɛlɛ la kaban kɔnɔ kɛlɛ kelen kɛ ye. Mun bɛ yɛlɛ la k'an tɛ se Algérie la k'an bɛ se Algérie la ko k'u lafiya sa u ka taa école la. An tɛ ani Algérie ka kɛlɛ direct la o. Algérie bɛ se ka kɛlɛ daminɛ anw fɛ bi ka gagner bi ni sini ni 1 mois 2 mois mais a laban na an b'a da to Algérie la. N ɲininka ko kun jumɛn na. Togo jumɛn na. Parce que Algérie ka agitation ni depuis a fɔra don min k'an tɛ accord d'Alger fɛ Algérie jigi tigɛra. Parce que Algérie accord d'Alger tun ye Algérie ka imposition ye et puis n ɲinɛna n'a ka f'i ɲɛna 59 contrat dɔ de signera France ni bɛnkan dɔ de taara France ni Algérie cɛ min kɔnɔ f'u ye OCRS créé min kɔnɔ France ko Algérie ma an bɛ jɛ ka finmanw mara an tɛ se ka Sahel tɛ se ka di an b'a ressources exploiter ɲɔgɔn fɛ n'o m'aw diya an b'a exploiter sans vous et vous serez vous aussi exploité. O de kosɔn n b'o f'i ɲɛna bi i ka fara i kɔlɔsi kan France ni Algérie cɛ mana gɛlɛya togo togo ni kuma nana Mali bunankun kan o bɛ fara ɲɔgɔn fɛ o bila i fɛrɛ kan bi. France ni Algérie cɛ mana gɛlɛya togo togo ni kuma nana Mali bunankun kan o bɛ bɛn kɛlɛ la. Parce que au père de Mali exploité. O de kosɔn l'autre jour événement dɔ bɛ yen c'est pas anodin. France ministre des affaires étrangères bɔra Algérie don jumɛn le 31 an ka avion na jiginna don jumɛn le 1er b'a fɔ ko accident ya duniya dugu cɛ ɲamɛlɛ an ka ko ɲɛɲini surtout an ka jamana bɛ lahalaya min na comme président y'a fɔ semaine daminɛ na ko janfa min sirilen jamana ma ni Ala sɔnna ma an b'a bɛɛ walaka n'u nana cogo cogo u bɛna an jɔlen sɔrɔ yan mun bɛ yɛlɛ la fasoden jugu tɛ dɛ mais président de bɛ k'a to u bɛ k'i yɛlɛ o sinon bi sisan b'a sɔrɔ u ɲɛ bɛ fɛn na hali ni ye Gima lajɔ u ɲɛkɔrɔ yɛlɛ t'u minɛ i y'a faamuya Gima min bɛ girimasi kɛ dɔrɔn Risu tun bɛ yɛlɛ la ka sɔrɔ u t'a ka kan mɛn yɛrɛ mais hali n'u yɛlɛ ɲɛkɔrɔ yɛlɛ tun tɛ n'aw la mais président de ka silamɛya danna tɛmɛnen bɛ ka nin bɛɛ kɛ. Mais Malien o kɔnɔ bila juguman mana kɔnɔ dɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ Bankokolo i taara yɔrɔ o yɔrɔ fasoden jugu bɛ yen fasoden ɲumanw bɛ yen ɲuman o kɛra caman o kɛra conviction bɛ minnu na sɔrɔla ka tɛgɛrɛ fɔ merci dɔw yɛrɛ b'a la nin sini aw tɛ se Algérie la aw m'a faamuya bi Algérie n'a tun danna anw kelen ma Algérie tɛ dɔrɔn nin lajigin parce que a hakilila tigɛlen don k'anw tɛ se ka fosi k'u la fɛn dɔ de b'anw kɔfɛ n'Algérie tɛgɛ bila la o bɛ Algérie la tunu pep minnu sigilen don k'anw tɛ Algérie la an b'aw jigi tigɛ tuguni a' ye taa kalan na a y'a faamuya ko mɔgɔ man fari jigi de ka farin AES Risu ka ministre des affaires étrangères ye min annoncé o de kɔnɔbolo bila Algérie la aw farafin jɔn mun bɛ yen arabu jɔn mun bɛ yen Algérie jɔn mun bɛ yen n'aw bɛ yɛrɛ la ko an tɛ se Algérie la aw jigi tigɛra aw y'aw hakilina Algérie hakilina tɛ dɛ parce que min b'a la Algérie b'o dɔn aw de t'o dɔn anw tɛ yen bitum go ye anw de avancé ni ye bon n b'o nkalon tigɛ aw ye kodɔnbali kunfin finmanw parce que nin tɛ noir yɛrɛ nin ye nègre de ye k'u dɔrɔn de y'u jɛn i ni ninnu man ka kɛ couleur kelen surtout jamana kelen kɔnɔ mais n b'aw jigi tigɛ kisi t'o ma n bɛ san 5 d'aw ma
Algérie était carrière qui décide à AES là. Aw de tɛ kodɔn Algérie y'o ye kaban décision de taara Moscou parce que Algérie tɛ Russiw ka teriw fɛ bi bɛɛ bɛna fɔ sa cɛ i b'o ko raconter semaine tɛmɛni Russiw jɛra Algérie fɛ ka Faransi Algérie supporter pour la criminalisation de la colonisation. Ça c'est la géopolitique. Sale nègre. À ta école là. Turquie était autant de Russie de quelle là Ukraine. Turquie putka bayata quelle nous ferait Ukraine mais autant que Russie a gazé là donc a fait Ukraine quelle jara jamana jumena na bora Chine ni Inde la kateme Turquie. C'est ça la géopolitique. Autre femme doit y daminer. Turquie est autant que sanctions qu'il est appliqué à l'endroit de la Russie. À quel? Au contraire, les sanctions d'Aris Lakan, société féminine américaine au Bawa, qu'on a eu ma bonne la coupe fait, ou nous quand ça que nous enregistré Turquie, qui a continué à barakani l'Islam, au vu aussi de tout le monde. Et rien que cette registration, on a un milliard de biorams de Turquie, ma salle nation, salon. Mais avec autant. Jamano ka tono ka nafa. Parce que mba ake a nyefe kwa sino do bana uliziza e no do amina akunde ni ye ata école là ya wa mo la men ya famia donc o ka finyana nyambele malion ki akilla tike Algérie ta osé mare maso niveau maflo parce que Bibi la AES qui a réussi devait dépendre et Russie qui a réussi devait dépendre AES là et la Russie est contraint et Dieu merci elle a pris cet engagement qu'a structuré Blassi Sahel là en contrebalance de la puissance algérienne. O de AES. Arabu John Bao Jigitke Hype la aurait tracé à Yamana aurait ta bi Algérie Tesseka Tamin Tunisie ou tête de fou l'année Algérie parce que Algérie sigle Colomono aye terlako ka fenge o tekelaw tarotilaw ne ko na kasachi jone balamne ani Maroc te ani Tunisie te ani Libye te ikonomie kalama ni tara Libye oni Russie te phase là ya famia bon manon ni buguri ke klenga nyogo benyela ikelembi klenga Algérie ta kembe o Algérie kele femba yanga mae na kono kolondo bon anka nunta kalama Algérie n'a ko kadabi ni Algérie ko paix les dirigeants vont vouloir faire ça mais à l'intérieur force mumbe mun prendre 600 ka 91 FLN candidat Magarni 91 Maboy Mani militaire. Oui. Sous le support de la France. Nous Bermotar nous bébra de mouvement. Rébellion. Oui, tu as dit de le faire. Morowa keme flani biduru san tant kono. Quel adjugara? Adjugara. Bon, hey naka banade. Algérie fait balangolo ne. Amadarari. Amadara de Togo Kodron Gete, Algérie qui très bien la foire, des musiques, le coup de le cancer, le Allemagne, elle n'a pas Algérie qu'on a toujours qu'à Calamenbi. John Lebe est siglé, essentiel frère, d'Atouni, essentiel billion d'ailleurs, le mot machine, fien fallait l'essentiel, qui est tourné Calamenen. Et il y a joué. Il y a joué. Hein? Araman Jabate, Baro Abekase, Akuntiarola. Mali parti politique ton ka kule kan me ka bɔ ka kɛɲɛ ni jamana marabaaw ka hakilinaw ye donna nataw la ka ɲɛsin parti politique tɔnw ma ni y'a dama masala janba ye ani bɛna baro sigi kan min kan Inshallah an ka dakuruɲɛ kelen fɔ a kan yani an ka baro kuncɛ e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ ni hakilina in na min bɛ ka bɔ jamana marabaaw yɔrɔ ka ɲɛsin parti politique tɔnw ma an ka jamana kɔnɔ mun bɔra ka ɲɛsin ma parti dɔbɔlen o nombre la jamana kɔnɔna na jamana min ye bɛɛ jamana ye démocratie jamana ye o tɛ dankari bɛ démocratie la wa Adama Jabate bon a
avec dans la femme n'en est tout donc parce que ni ko démocratie ma deli ka ko fiya ore mun kono balira ya kumala démocratie ma deli ka ke 1991 Malido ma démocratie ni démocratie ma instauré Mali kono kabola kana blasi sana 91 à août 2020 c'est ce qu'on appelait l'anarchie totale. L'anarchie totale. La criminalité autorisée, légalisée, la corruption légalisée, l'irresponsabilité rendue en loi. Mikadimi au coquet, kololo tala, jabili tala, c'est-à-dire ni ke ka foko ibi jo kololo krote, abo de wole ko démocratie. O dambla bingé kono. En fait bingé kono ni yebi. Ni démocratie tunu. Nous koro jama jema fanga. Jama. Damene dalala anga kuma wala parce que ambe kan regere comme solo kononi, solo fe kononi. Na tigi ko damele afana damele bo fima beteni. Mais on se met directement mon ngala ngolo mfena donita. Ni vraiment de ko réfléchir ala re côté. Kay dans fin dans câble aérom na ba da rume bla il faut bon fin. Na yo remplaçant dans maro yo kunsame. Mais fin da uma mimba ausrunya nela. Mais on va d'ailleurs mais il mais finalement de jengwa nous devons encore réfléchir donc et bolo démocratie te Mali rekono démocratie rete jien kono hein nous démocratie tu me sais ka ke frafina fo jieron to tu da dauma parce que do me ni frafina ya reste to la beban fa de famille mais nègre do me ni frafina ya reste to ko beban la béban et ce qui a eu be sanduru dafa dongo français ou beke kayanfa avisateur ambu refoulé ka tout bla ko jidala nyin kali wero ka ba hakli made parti politique président minke a eu décision to ka agenda e be interdit kan nan to critère jumena iba bedegen tu m'as donné de fond en ta fait par exemple dimanche samedi netara au collègue d'Ofi émission de directeur là mo woro de wolike les régions la donne mais ou ha na nefo do wolike d'Espagne do wolike du Mali jamana woro lo o ko ni temu suku ni be ayake ala kama akona jabate ni politicien na sigi ayato pour que jabate ka temps suffisamment kan kalan ka djenya fa na me fait aller de la main politicien en tout fait en tout ore mabana quoi na chekou beda dore est-ce que régisseur m'a dit comment couper donne parce que c'était pas un peu normal dans les trucs ambora ani erikele no to be non ani erikele ni ke kuma la kelema la go jabate me be su depuis longtemps et puis j'adore la tedji de fin kelempe ni mal on to adere la o bito ka politicien taminge ngone ta utana me fait ka défier de ka obla ka barado ke effectivement erikele ni lasu mais wo jamana mala korodi démocratie korodi amafuko beje fanga mais ebe se ka participer ka tere jamana mara na togodi na manya finyina yidu makala togodi parce que abonu le code démocratique ou tefe jamana de nye ka yele parce que jamana de nye yele le marali ka gale jamana de nye yele o de sheli ka gale ti se ka shenu aba fo damele minti ka hakai ngode ko son bi awere tu ma profiter la état d'âme mina ani état d'éveil mina parce que tu m'as orangé o de ka bi aucun bi o compétition ya betien muna parce que nous tout ke ko yana wati la o tu ma au bali ka chini doge mi tu ma to jamana teke wo kono bi mais aw nyama ni ngo jamana mara be keni jamana de ngolo de akoko jongola ndo be comme ire wolo de ne korobalen ku mane ko papa ke falan kolo muna parce que ne dem senama e ko kon e tu mana ne blani na kono tu me nyekum donc ko so e atoy e fa foiridi muna parce que e kaka dem senama manchi irresponsable nte jiyo don
et de kan ka don sini ne ka moya sini ne sigi ma I kan kan forcer kan jami na binga funi koro le sini ki bonya ngi tano o mansaya role politicien fana ka bara de kan ka ko do ngo politicien taw fa politicien ka bara kan ka folo jamana dew na ke gu yalde ma ka jiye nyefu nyina jamana kan kan bara nyamma ko nyefu nyina oba o de ba no alema na be shoni gelea mais comme chemin donc politique la shoni parce que j'ai eu bébé dimanche tuma de la démission de na fait à baro sugu n'entend on me dit mais dumuni to be am dumuni des jeunes 10 20 30 parfois o question nous poser ne ko do wala sigle ko to na dama ni élection ma kambe war so to go de ko fona ina ban agrégé ne re neveu avec mairie là on est dans arrondissement fort mais ça nous arrondissement d'origine wara mu ka yoro ko ate ali yan fula marako ako ne ka 200 millions liquidité pas qu'elle est kata dama kanga distribuer mogola nous élection chaque fois élection de viewers sur là ni élection ma kedu nyamele akwa démocratie yewe ay o démocratie o be ko be ke sababu ye ka dansi ke anga bijem kana adama jabati wakati corona mbulu nga ma jiga ka fo antu laydu di tilinyata fleboma ana kanu boma ka fo ko baru kerengrene Mali démocratie ko kanga baru kerengrene kaka nga tuma do la adama jabati ka kursu chaya fe ani lahalaya do fe o be ke sababu anat kanyon so ma cha fanu ngangere imena promesse la de ni ala sonama be adama yɛrɛ bɛ se ka layidu di teleɲɛta filɛbaw ma ka fɔ an ka baro natɔ la an n'u boli Mali démocratie kan ko la ni ala sɔnna ma an bɛna baro wɛrɛ min kɛ ni ala sɔnna an b'o layidu di teleɲɛta filɛbaw ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka I yɛrɛ fɔ docteur Adama Jabate e min sɔnna ka an bisimila teleɲɛta bɛ o foli lase e ma ni cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka foli lase aw bɛɛ ma ka il faut que I waleɲuman dɔn ala ka an ka jamana basigi ala ka a kolo suma ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukan faso jɔ kɛnɛ jɛmukan k'i Jabate nba I ɲambele a diyara n ye yɛrɛ de an cɛ nali la nba يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية